an balima wan ɲɔgɔn kuma kibaruyaw m'an bolo ka da tulo kan bi o de k'a fɔ an ka kandida maa 24 min kun y'u kan bɔ perezidansigi nɔfɛ a yira k'a fɔ o maa 24 na maa 16 kɔni olu wulila kunun ka bɔ k'a fɔ ko ni élection kɔni jaabi bɔra tan olu kɔni tɛna sɔn ko sabula u y'a yira k'a fɔ ko namara caman kɔni kɛra o hukumu kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ dugu dɔw la kɔni maa dɔw votera maa dɔw place la ani dugu dɔw la maa minnu kɔni votera o yɛrɛ ka ca ni dugulamɔgɔw ye o hukumu kɔnɔna la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ni résultat kɔni bɔra nin kan in kan olu kɔni tɛna jɛn n'a ye sabula namara caman kɔni b'a ko kɔnɔna la o tɛmɛnen ka bɔ yen an balimaw kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de k'a fɔ an ka sariyasoba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma cour constitutionnelle n'olu kan ka an ka résultat jaabi fɔ ŋunuŋunuŋa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ko o maa ninnu kɔni olu kɔni ye namara kɛ k'a di an ka jamanakuntigi ma o hukumu kɔnɔna la olu kɔni wulila k'a yira ka bɔ k'a yira ko o ŋunuŋunuŋa ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko olu kɔni ma wari minɛ yirala k'a fɔ ko o ŋunuŋunuŋa ninnu na juillet kalo tile 29 na n'o tun ye an ka kalata don ye ko wari dil'u ma k'u ye wari tila o y'a yira k'a fɔ o don in kɔni kana na olu kɔni tun tɛ guwasoba la sabula olu tun bɛ mali fantan naani na élection ko hukumu kɔnɔna la u kɔni u y'a yira k'a fɔ an ye tuguni ko olu kɔni ni nkalon in tɛna to n'u ma sɛgɛsɛgɛli kɛ pour que bolo ka da nkalon in tiɲɛ kan ko sabula a kɔni bɛ se ka sega don an ka kalata jaabi la an balimaw ni kibaruyaw de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka tulo majɔ la